nɛgɛ ɲɛ 17 bɛ benbere tamakaw fɛ Yuwaru Mopti mara la ni Bamakɔ o waati kelen bɛ bɛn wula nɛgɛ ɲɛ 1 ma an yɛrɛ fɛ kumaso kɔnɔ ya Washington DC. An balimaw a y'aw bisimila VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ kan bi ntɛnɛ octobre kalo tile 14 san 2024 kunnafoniw la kumabaw o dɔw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Mali sɔrɔ bosonbaga Etienne Fakaba Sissogo min minɛna ka bila kaso la kabiri marsi kalo tile 25 ɲinan san ka sabu kɛ a ka gafe kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bɔli ye min bɛ tali kɛ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ka baara kunnafoni di taabolo kun kan. Tun talen don kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ bi ntɛnɛ a ye a laɲini ko ka a labila min bɛ wele ko liberté provisoire. A ka surunnadonikɛla bɛna o kunnafoniw lase an ma sɔɔni sisan jɛmukan kɔnɔ. Senegal jamana ye laseli kɛ bi ntɛnɛ sɔgɔma k'u ye hakilina baara kuraw sigi sen ka jamana kɔnɔna yiriwali baaraw taabolo kun kan. O kama u ka jamana fanga ko k'a bɛna u ka sɔrɔ la yiriwali baaraw sigi sen kan ka kɔ san 2025 ye. Senegalikaw ka sɔrɔ bosonbagaba Meissa Badou bɛna ni kunnafoni ninnu walawala ka lase aw ma. États-Unis jamanatigi Joe Biden wulila bi ntɛnɛ sɔgɔma ka taa ɲɛda Floride mara sigida yɔrɔ dɔw kan yɔrɔ minnu ye kasara sɔrɔ fiɲɛkolonba ouragan Milton o cilen tɛmɛlen kɔfɛ u ka sigidaw la ko dollar wari miliyari kilancɛ de bɛna labila ka dɛmɛ don ni sigida mɔgɔw ma minnu ye degun sɔrɔ ka fara u ka kuransiraw bɛɛ lajɛlen tigɛli kan. George Atino ale bɛn'o lase. An balimaw an ka foli b'aw ye a y'aw bisimila nin ye VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ sigilen ye an bɛ kunnafoniw datigɛ Mali jamana kun kan. Mali sɔrɔ bosonbaga n'o ye Etienne Fakaba Sissogo ye ni a minɛna kabiri marsi kalo tile 25 ɲinan san ka sabu kɛ a ka gafe kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ labɔli ye min bɛ tali kɛ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ka baaraw o kunnafoni di cogo kan. A yirala k'a fɔ ko Etienne Fakaba Sissogo tun bɛ kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ bi ntɛnɛ a ka laɲini dɔ o ye tali kɛ min kan de ye k'a fɔ ko k'a labila yanni a ka kiiritigɛw kuncɛli cɛ min bɛ wele ko liberté provisoire. Etienne Fakaba Sissogo a ka surunnadonikɛla Maître Ibrahim Marouf Sako ale ye VOA Bambara ka ɲininkaliw jaabi. George Atino ale ka kuma baranin na. An kun sewara dɔɔni an ko an sewara parce que cour d'appel juge ko Etienne Fakaba ni bilali ka kan yani a ka kiiriba dɔn kɛ u ye kiiriba in yɛrɛ date fixé k'o kɛ le 11 novembre mais bon an y'an t'o la dɔrɔn décision bɔlen ka ira procureur général la procureur général ye appel kɛ pardon a ye pourvoi kɛ procureur général ye pourvoi kɛ or ale ka pourvoi sariya y'a o pouvoir d'a ma a ka pourvoi kɛ n'a ma jɛ ni kiiri min ye a k'a fɔ k'a ma jɛ n'a ye wa nin kiiri na n'a ko a ma jɛ n'a ye fana kiiri tɛ waleya ko dossier ka taa cour suprême la cour suprême mɔgɔw ka a juger donc o de kɛra en tant que i ka kiiri ma tigɛ juge k'a fɔ ko i nɔ minɛnen bɛ kɔ minnu na i nɔ b'a la o kiiri ka tigɛ ka ban i n'a fɔ kiiri ka tigɛ cour d'appel la tant qu'o ma kɛ principe dɔ bɛ yen u b'a fɔ o ma ko présomption d'innocence o kɔrɔ ko i bɛ komi maa min ma foyi kɛ i bɛ komi maa min ma foyi kɛ fo kiiri ba dɔn cɛ fi kiiri ka tigɛ ka ban jugement définitif ka rendu bon o n'a a taasira fɛ de an kun hakili la une fois que juge kɔni ko ani bilali ka kan bon procureur hali n'a ma bɛn procureur ma an ye min fɔ sisan n'o ye présomption d'innocence ye o kama procureur kun kan ka a to yen a ka k'a ka denbaya la même humainement parce que liberté provisoire les arguments qui ont prévalu, c'est des arguments d'ordre humanitaire. Parce que à Mangene, Banabato, à Bas Mangene, à Demjonu Fitinu Mbabulu, à bas âge, procès de la Kodonendo, faut y avoir Bolo Koka, à Kafin de Malila, à Tinabuli, Naya Wele Dongo Zabena. Gawo mara ni a filɛ nin ye Mali jamana kɛɲɛkan fanfɛla la dugutaga mɔbili minnu bɛ bɔ u ka mara kɔnɔ k'u kunda Niger jamana faba kan ɲamɛ ni u tun kelen don ka baarabila boloda ka sabu kɛ gɛlɛya minnu bɛ sirako kan lakanako nasiraw fɛ. Sɛgɛsɛgɛli labanw y'a yira bi ntɛnɛ k'a fɔ ko u ye u ka o gɛrɛntɛ bɛɛ lajɛlen wuli. VOA ka kunnafonidila Imadidine Umar Diallo ale bɛ u kunnafoniw sɛgɛsɛgɛ k'o jaabiw lase an ma ka bɔ Gawo. An k'o lamɛn. An filɛ nin ye mobiliw ta yɔrɔ la mobiliw bɛ bɔ Gawo ka tɛmɛ an sɔngɔ fɛ fo Niger ka bɔ samedi la ka na dimanche la mɔgɔ ta mobili foyi de ma bɔ gari nin kɔnɔna na ka taa
sɔrɔ jamaba de bɛ kɛ gari nin kɔnɔna na dɔn tɔw la. Shofɛriw bɛ ka u ka nisɔngoya yira ka da gɛlɛyaw sɔrɔli la u ka baara kɔnɔna. U y'a laɲini u ka baara sɔsɔrɔ nin kɔ min k'u waliyara u fɛ ko baw ma. K'u jigida ko donna nataw la yɛlɛma bɛna kɛ. Nuhun Mamar ale ye ɲɛfɔli kɛ lakanakow gɛlɛyaw kan. Ka bɔ Gawo ka taa a Songo sɔgɔmada o sɔgɔmada bingali wale tigilamɔgɔw bɛ waleya jugu ta ka anw sɛgɛrɛ siɲɛ 2 fɔ ka se siɲɛ 3 ma ni sira in kan. Wulada fɛ fana ka don su kɔnɔna la u bɛ don duguw kɔnɔna la ni waleya jugu kelen nin u b'o o de kɛ. O de kama an y'a laɲini ka baara sɔsɔrɔli kɛ jamana min ni ale kan ka wuli ka jɔ kɛ walasa adamadenw n'u bolofɛnw bɛ se ka lakana cogo min na ni ale ma se ka wuli ka jɔ kɛ k'an bɔ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔna la. Ni gɛlɛya ninnu fɔlen filɛw an ye shofɛri caman ye min y'a yira an la k'a fɔ ko olu bolofɛnw minɛna u la ni gɛlɛya nin kɔnɔna na. Sadu Umar ale ye shofɛri ye mun bɛ Gawo ni Ansongo sira kɛ don o don. Fɔlɔ u y'a daminɛ u bɛ wari minɛ mɔgɔw la u bɛ mɔgɔw bagabaga dɔrɔn k'i f'u ye u mana fɛn fɛn sɔrɔ i ka pɔsili bɔ minɛ u bɛ taa mɛ tile 2 in a bɛ ka gɛlɛya n'u wulila jɔ u bɛ taa n'i ye fɔ kulo dɔ kɔfɛ i mana wari o wari di i kɔni tɛ tɛmɛ i kan u b'i ci k'i ci u ka sira t'a la busan wo a kɛra bɛrɛ ye o a dɔw bɛ marifa yɛrɛ kɛ mɔgɔw la i b'u sen kari u b'a sugu bɛɛ kɛ n'an tɛmɛna pɔsto kan dɔrɔn 0 kilomètre b'an lajɔ. Karisa e bɔra Gawo ni fɛn ye nin de don nana ye ou bien an bɛ kisɛ k'i la an b'a k'ale wala foyi fɛ u tɛ sɔn a dɔw bɛ mɔbiliw pine na u bɛ ci fɛn fɛn bɛ mɔbili kɔnɔ u b'a lajigi hali n'a kɛra i ni bamuso de bɛ voyage la vous m'excusez du terme u b'aw lajigi ka taa si n'a ye. An bɛ yɔrɔ min na sisan bɛnkan foyi de ma sɔrɔ sendikaw ale ni faamaw ni ɲɔgɔn cɛ. Mais shofɛriw ko k'olu ye welewele dɔw kɛ walasa ala ka maaɲumanw dɔw ka se ka u sen don nin kelen la cogo min lakana bɛ se ka sabati sira ninnu kan. Imadidine Umar Jallo, Gawo, VOA Bambara. Sisan an bɛna ni kunnafoniw ye États-Unis jamana kan yan George Atino ale bɛna o walawala. George i n'o la. Ba i ni la Mariam an ka foli bɛ an lamɛnbaaw ani an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ye aw yɛrɛ a b'a kalama k'a fɔ an tun ye a fɔ y'an ka kunnafoni kɛnɛw kɔni kan siɲɛ caman k'a fɔ ko fiɲɛ juguba dɔ ni a tɔgɔ dara ko Hamilton ko o ye tiɲɛniw kɔni kɛ États-Unis Floride mara la fo a kɛra maa dɔw yɛrɛ sata ye kunu kari dɔ États-Unis ɲɛma Joe Biden ale sera Floride Joe Biden yen ale kan bɔ k'a fɔ ko foroba nafolo dollar wari miliyɔn 500 ɲɔgɔn ko de bɛna di waasa ka kuranko sabati o mara in kɔnɔ sabula fiɲɛjuguba in ale tun ye kuran tigɛ maa miliyɔn 3 ɲɔgɔn de la yen hali n'o y'a sɔrɔ lakanatigilamaw olu bɛ k'u seko an'u damayira kɛ cogo min na maaw ni bɛ se ka kisi États-Unis ɲɛma dɔw olu kɔni a lase k'a fɔ ko kunnafoni kolon ko bɛ ka cari kalata masurunya la wa ko o bɛ ka olu jɔrɔ Veronica Iglesias ani Patrick Bresman olu ka laseli filɛ nin ye mun bayɛlɛmana Nama Jara fɛ. Fiɲɛjugu ni sanjiba n'a bɛ wele ouragan Milton ye tiɲɛniw kɛ yɔrɔ minnu na Floride mara kɔnɔ kunun kari États-Unis jamana kuntigi Joe Biden taara kasaratɔw lajɛ yen o senfɛ a y'a fɔ ko tiɲɛniw minnu kɛra mara in kɔnɔ fiɲɛjugu in kosɔn u bɛna u dɛmɛ ni dollar wari miliyɔn 812 ye. This funding will not only restore power, demi bena to kuran bena ko kura n'a tigɛra fiɲɛ jugu in ni sanji in kosɔn mara in kɔnɔ ani dɔ bɛ fara kuran barika la walasa kuran tigɛ bɛ se ka ban cogo min na bawo waati yɛlɛma in kosɔn sanko bɛ sen na hali bi nga fiɲɛ jugu in kɔlɔlɔw kosɔn kunnafoni kolonw carili cayara teliyala jamana kɔnɔ o ye degun lase jamana kɔnɔ ko minisiri Alejandro Mayorkas ma. It is extremely pernicious. We have individuals in tiɲɛniw kɛra kosɛbɛ o la mɔgɔw mako bɛ dɛmɛ na n'u n'a ka kan nga u tɛ ka dɛmɛ ɲini kunnafoni kolonw cariliw kosɔn wa an mako bɛ ɲɛmaw la walasa k'o kunnafoni kolonw nkalontigiya ka dɛmɛw kɛ.
Démocrates ka fanga ɲinina Kamala Harris ye nin dɔgɔkun in kɛ Californie Sahel yanfan na sibiri don a farala lakanatigiw kan walasa ka kasaratɔw dɛmɛ fiɲɛ jugu in kɔlɔlɔw kosɔn k'a sɔrɔ jamana tilebi yanfan fana la sanji ni fiɲɛ jugu ye kasaraba de lase mɔgɔw ma min ye Kamala Harris sina ye jamana kuntigi kɔrɔ Donald Trump ye Joe Biden ka baara taabolo jalaki ka ɲasin fiɲɛ jugu in kasaratɔw ma Donald Trump ka ɲɛma dankan jamana kuntigi kalata la JD Vance a ɲininkara kari dɔn bɛnkan min tun bɛ u ni marabagaw ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲasi kasaratɔw dɛmɛli ma o senfɛ a y'a jira ko républicains ka politiki tɔn ka dɛmɛ marabaga jɛkulu ma sɔn ka bila ka taa di kasaratɔw ma fiɲɛ jugu in kasaraw kɛra mara min kɔnɔ wasadenw b'u tɔgɔ la wasaden bolo la u bɛ kasaratɔw kɛrɛfɛ u y'a jira k'u ye Maison Blanche wele walasa mɔgɔw bɛ se ka dumuniw ni ji sɔrɔ cogo min nka ne hakili la fɛn ma sɔrɔ yan Marta an ye jaabi min sɔrɔ marabagaw fɛ nin gɛlɛya in kɔnɔ a tɛ wasa kɛ fiɲɛ ni sanji kasaraw ye dadigi kɛ minnu na Asheville dugu kɔnɔ Caroline worodugu yanfan na an ye kuma di mɔgɔw dɔw ma n'a y'a sɔrɔ u ye marabagaw dɛmɛ sɔrɔ ne kɔni ye hélicoptère pankuru ye sankolo la an ye lakanatigiw ye yala la fana an ka sigida la ne hakili la jaabi ɲumanw bɛna sɔrɔ anw ma marabagaw ka dɛmɛ sɔrɔ fɔlɔ i n'a fɔ lakanatigiw walima mairie Joe Biden ka mara kɔnɔ nafolo min wotera o banna o kama marabaga jɛkulu y'a ɲini sariya bulon fɛ a ka nafolo dɔ di fiɲɛ ni sanjiba kasaraw kosɔn maraw dɔw kɔnɔ walasa ka kasaratɔw dɛmɛ yan ni novembre kalo tile 5 nata jamana kuntigi kalata cɛ États-Unis jamana ɲɛmakalataw mun tɔ tora dɔgɔkun 3 ɲɔgɔn ye wa États-Unis jamanadenw i n'a fɔ a b'a kalama cogo min na olu b'u ka ɲɛmaw sugandi san 4 o san 4 o kalata hukumu kɔnɔna la jamana ni mara dɔw wele politikitɔn dɔw kɔni mandiyaso ye nka mara damadɔni bɛ yen olu tafan kelen kɔni ma dɔn ka ɲɛ a fangaɲininaw olu bɛ u ka baaraw yɛrɛ kɔni sinsin o maraw de kan sabula ni o maraw ye maa min sugandi a ka ca ala fɛ o tigi de bɛ kɛ États-Unis jamana ɲɛma ye o maraw de bɛ wele ko swing state waasa ka États-Unis jamana ɲɛmakalata kɔni ko faamu kosɛbɛ an bɛ ɲɛfɔli di aw ma swing state kun kan Swing State k'olu ka baaraw kɛli bɛna sɔn ka kɛ sebagaya sɔrɔli ye u fɛ ka Amérique masayaso Maison Blanche sɔrɔ san 2024 ni marabolo ninnu kelen don ka dɔ fara u ka cɛsiri kan jamanatigisi kalata yɛrɛ ko fɔw la min taabolo kelen don ko gɛlɛnba ye n'a kelen don nafoloba mugu bɔli ye o min ɲangan bonyana n'a nafa yelen don ɲinan jamanatigisi kalata la o bɛ se ka labaara cogo di jamana mara fanbaw camanba de yelen don ni couleur bilenman walima bulama ye n'o ye républicains ani démocrates ye wa a kalataw tɛ ka kɛ ni ɲɔgɔndan ye nka nin taabolo ye n'a bɛ wele ko swing state k'u ka jaabiw sɔrɔli bɛ sɔn ka kɛ a fan fila bɛɛ dɔ ye ko cɛbɔ kelen o mago bɛ kuru 270 ɲɔgɔn de la kalatala 538 bolo ka bɔ u ka kalata yɔrɔw la walasa ka se ka nin kalata in sebagaya sɔrɔ min bɛ tɛmɛ kalata yɛrɛ fɛ marabolo kɔnɔna la bakuruba la sebagayaw o sɔrɔli swing state la bɛ kɛ ni kalata kungelen de ye min bɛ se ka cɛbɔw dɛmɛ ka ɲɛkunya sɔrɔ ɲinan san marabolo i n'a fɔ Arizona, Georgie, Michigan, Nevada, Caroline du Nord, Pennsylvanie, Wisconsin ko Amérique masayaso Maison Blanche la clé bɛ olu de bolo o marabolo ninnu cɛma kalata 93 ɲɔgɔn min bɛ wele ko collège électoral ko sebagaya bɛ se ka sɔrɔ bilenmanw fɛ komi a bɛ se ka sɔrɔ bulamaw fɛnɛ fɛ cogo min kunnafoniw de tun b'an bolo États-Unis kun kan George Atino an ka foli b'i ye an bɛ to kunnafoniw hukumu kɔnɔ États-Unis jamana kan yan u ka fusée belebele min bilala ka taa sankolo la kunun kari kunnafoni labanw y'a jira k'a fɔ ko nin fusée kofalen min bilala cakɛda so fɛ n'o bɛ wele ko SpaceX ko a kɔfɛyan fanfɛla sera ka layɛlɛ ka taa se a kun fanfɛya la a yirala o kunnafoniw kɔnɔ k'a fɔ ko o wulikajɔ hakilina baaraw bɛ wele ko Starship ni fusée belebeleba kofɔlen janya o bɛ taa mètre 70 ɲɔgɔn na ko min ka baara kunfɔlɔw ɲana min bɛna se ka sababuya di u ka baaraw tɔw ma walasa ka se ka a jiji ka tɛmɛ ni an ka kunnafoniw ye sisan an bɛna don jɛmukan ta ko filanan o hukumu kɔnɔna la o kama an b'a ɲini aw fɛ aw ka to an ka jabarani so ani arajo fiɲɛsiraw kan aw k'an bɛɛ sɔni k'i abonné VOA Bambara WhatsApp la walasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu i ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛ yɔrɔ la
yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ i bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la Laginɛ ani Burkina Faso plan dɔ bɛ yen a bɛ wele wusula min na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa fo ka taa se Sénégal ma j'ai dissous l'Assemblée nationale VOA Bambara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen ayiwa sɔmɔgɔ don dɛ a ci limanaw fana ma an balimaw an ka foli b'aw ye kokura k'a lase aw ma k'a fɔ aw bɛ ka VOA Bambara ka malikura o jɛmukan de lamɛn ka bɔ studio 53 na VOA soba kɔnɔ Washington DC ni an donnen jɛmukan tako filanan hukumu kɔnɔ an bɛ taa Burkina Faso jamana kan u ka denmisɛn sifi fila minnu ka baara bɛnnen don ɲinini sɛgɛsɛgɛliw ma subahana mansin ko kun kan n'u bɛ wele ko ingénieur sera ka mansin subahana mansin belebele dɔ dilan min ka baaraw bɛnnen don courant dili ma ka bɔ tile yɔrɔ n'u bɛ wele ko énergie solaire ni dɔw k'a ma u fɛ nazarakan na ko box solaire ni denmisɛn sifin ninnu ye ni hakilina baaraw ta k'a kun de ye walasa ka se ka courant di guwatigiw ma minnu ni olu sigilen don togoda yan fanfɛlaw la VOA Bambara tɔgɔ la Gildas Da ka bɔ Wagadugu ale b'o kunnafoniw di an ma Aliot système ka baarakɛbonw kɔnɔ baarakɛlaw minnu ye technicienw ye cɛsirilen lo baara la wasa ka tere box ni baaraw laban boxi lo o ye o min labɛn wasa ka courant min bɛ baara kɛ ni tile fanga ye di gbasow ma Abdallah Dissa ka fɔ la ale min ye Aliot système ka directeur général ye mɔgɔw b'a utiliser ka ko bɛ kɛ so commerce ani voilà au cas élevage des trucs comme ça donc Femi alors pour Telebox c'est constitué de beaucoup de choses en fait box principal enfin en tout élément principal mi bara aller le Telebox n'ere boîtier ni aller qu'on batterie BI et puis la partie électronique c'est-à-dire que Femi Bak a marché ni a bebalé qu'on ani Femi Bak fan am se ka gérer à distance c'est-à-dire que am se ka se yanga bureau la ka lonko problème b'a bolo voilà am se ka dɛmɛ n'a y'an wele fana am se ka lɔn min kɛra avant utilisation min kɛra donc am se ka lɔn ko en tout cas problème bɛ am se ka dɛmɛ donc à consommer kɛra cogo min Telebox dɔrɔn tɛ donc maintenant ale ye box principal ye an ye panneau solaire fana b'a la ani lampe ampoule den wɔɔrɔ b'a la ani ventilateur ani télé ni torche ni radio Telebox bɛ di aw ma ni minɛn damadamani ye o cɛ ma radio télé ventilateur ani courant lampan depuis les années 2014 on a remarqué que en tout cas Burkina monde rural là mɔgɔ caman tɛ ni courant ye donc an ka ambition kun min ye c'est que mɔgɔ bɛɛ ka se ka courant sɔrɔ a ka so au moins éclairage ani équipement dɔɔni comme ventilateur ani télé au moins bɛɛ ka se ka au moins a ka so ka se ka au moins voilà au dispositif nous sɔrɔ ça permet d'avoir au moins la sécurité voilà et puis voilà denmisɛnw ka kalanko et puis bon la sécurité du foyer bɛɛ ka épanouissement lo quoi an ye Abibu Zundi kunbɛn ale ye o ka sannikɛla ye min ka du bɛ taa bɛ ka kin kɔnɔ Wagadugu sosonibugu dɔ la yelen tɛ o yɔrɔ min na sira nafa y'a wusɔgɔ maa min kɛ tɛ ka boxi ni nafa ka bon kabini ne bi n'a ye an tɛ si dibira tuguni sisan yelen b'an fɛ ne ma gɛlɛya foyi sɔrɔ ni o ka baara minɛnw ye k'a damabɔ n ka arajo la min tun tiɲɛna nga o nana dilan ka di ne ma n ka denmisɛnw bi se ka televiziyɔn filɛ waati bɛɛ ra a nafa kɔni ka bon kosɛbɛ ne ma Noé Nabare ye Telebox don a ka jagokɛyɔrɔ la waati min na kurantigɛ tun fanga ka bon Wagadugu kabini o waati nin na a ka butiki bɛ baara kɛ ni Telebox ni nafa lo ye
ne ni boxing sɔrɔ waati min na kurantigɛ tun ka ca anw ka jamana kɔnɔ yan ni kuran to tigɛra ten ne sigiɲɔgɔn kɔni tun bɛ gɛlɛyaw sɔrɔ nka ne da tun t'a la ne ka butiki yelen kɔni tun bɛ k'a kɔnɔ n tun bɛ n ka television filɛ n ka ventilo fana tun b'a ka baara kɛ a ɲɛma fo kana se nin waati nin na kɔni ne ma basi foyi sɔrɔ n ka aladari ye ka se sɔrɔ ka boxi wɛrɛ ta min fanga ka bon ka tɛmɛ nin kan ne ka jateminɛw na o le ka nɔgɔn ne ma ka tɛmɛ kuran yɛrɛ kan ni a facture bɛ na tuma bɛɛ n b'a sara o ye fɛɛrɛ minnu fana bila sen kan ka taa a sara fanfɛla la bɛnnen don ne ma kosɛbɛ o la don yanni waati nataw la n bɛna tila a sara la ani minɛn ninnu sisan bɛna kɛ ne yɛrɛman ta ye Tere box fana 2018 san la lo y'a bila sen kan Burkina Faso ingénieur fila minnu ye finankɛw ye lo ye a baara o ka laɲini ye ka yelen min bɛ sɔrɔ tile barika la sabati maraw la yelen tɛ yɔrɔ minnu na Tere box ye certification Verasol sɔrɔ o min ye k'a yira ko o ka dilanfɛn nin bɛ jamana kɔ kan sariyaw bato Abdallah Dissa ka fɔ la boxu minnu ka ca 30,000 ye lo o y'a feere Burkina Faso ani an dafɛ jamana 5 kɔnɔ minnu ye pays de la sous-région ouest africaine ye Gildas Da Ouagadougou VOA Bambara tɔgɔ la Sénégalkaw fɛ bi tɛnɛn sɔgɔmada fɛ u ka jamana ɲɛmɔgɔw ye laseli kɛ k'a fɔ ko u bɛna hakilina baara dɔw sigi sen kan min bɛna kɛ sababu ye ka sɔrɔ yiriwali baaraw olu nafabɔsiraw di sanko maa minnu bɛ togodayan fanfɛlaw la ni kunnafoni ninnu yirala k'a fɔ ko nin baara hakilina ninnu u b'a fɛ ka don ba la ka se fo ka se san 2050 o waatiw ma o nɔgɔnin fɛ sɔrɔ bosunbaga n'o ye Meisa Badu ye ale ye hakilijagabɔw kɛ ka kunnafoni minnu sɔrɔ a kunya kan VOA Bambara tɔgɔ la Naman Jara ka bɔ Dakar ale b'o lase an ma Professeur Meisa Babu i ni ɲantuma Sénégal ministre ɲɛma Ousmane Sonko ale ye ko bolodalen dɔw da kɛnɛ kan minnu kan ka bila sen kan san 25 nataw la o ko bolodalen ka laɲini de ka se ka dɔ bɔ Sénégal ka juru la ni ka jamana in kɔni yiriwa yala aw hakilina ye mun ye marabajɛkulu ka o ko bolodalen ninnu kan Oui, je crois que depuis l'indépendance, on a quand même subi beaucoup de travers. Le premier travers... ne hakili la kabini an y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta gɛlɛya bɛ an ka soroko la an ka jamana kɔnɔ a fɛn fɔlɔ ye de an bɛ fɛn o fɛn sɛnɛ an fɛ a t'an bɔ bawo hali bi an bɛ jaba pomme de terre ta ko kan de kana malo tɔnu 1,500,000 de bɛ bɔ ko kan ka na san o san an bɛ se ka fɔ k'an ka dumunifɛnw bɛɛ de bɛ bɔ ko kan dɛsɛ b'an ka kɛnɛya ko la caman bɛ taa u yɛrɛ furakɛ arabula ni farajɛla de dɛsɛ b'an kan fana baaradege kalanw na senegalidenw caman bɛ taa baaradege kalanw kɛ ko kan ninnu dɛsɛw kosɔn an ka sɔrɔ ko la kabini an y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta a ka kan jamana ka yiriba fɛɛrɛw ka sigi sen kan il fallait effectivement mettre en branle une stratégie de développement. Maître Abdoulaye Wade a essayé avec sa stratégie. Jamana kuntikoro Maître Abdoulaye Wade tun ye sɛnɛ kɛ cakɛda dɔ sigi sen kan nka o ma sira sɔrɔ Macky Sall fana nana ni a ka PSE ye n'o ye yiriwali fɛɛrɛw dɔ ye nka o laban na kow tɔw juguyara ka taa fɛ sisan kɔlɔsiliw de ka kan ka kɛ baaraw taabolo kan walasa sɔrɔko ka yiriwa. Une catastrophe. Il y a tellement de choses à revoir pour qu'on ait en tout cas un développement économique compétitif. Yala aw fɛ ni ko bolodalen ninnu u bɛna se ka baaradabaw ni jɛkulubaw olu ka juru kɔni dɔgɔya ka bɔ Sénégal la pewu ka kɛ i n'a fɔ Japon ka misaliya ɲɔgɔn Ousmane Sonko ka laɲini o bɛ se ka kɛ wa? Oui, parce que je crois que c'est possible. Ne dalen b'a la japonais ko o soroko fɛrɛw bɛ se ka kɛ u yɛrɛ ye fɛrɛ laban minnu sigi sen kan u ka kalo 6 in kɔnɔ jamana ɲɛmaya la n'aw bɛ Sénégali kunnafoniw lamɛn a tun bɛ fɔ ko baarakɛdaw dɔ bɛ yen miliyari 100 ni kɔ lɛnpo juru b'u la. Ministre ɲɛma ko olu bɛna u sinsin kosɛbɛ Sénégal ka pétrole gazi ani dugujukɔrɔ nafolo de kan ani kɛrɛnkɛrɛnnenya fana Sénégal ka kɔgɔji nafolow kan yala aw fɛ o bɛ bɔli kɛ waasa ka se ka Sénégali ka sɔrɔko yiriwa ani ka to Sénégal
ka se ka a sen bɔ kɛrɛnkɛrɛn la baaradabaw sen na sɔrɔko ta fan fɛ wa? En tout cas, je ne sais pas ce que donnera le projet de renégociation. Amana ke cogo cogo ne ta do benkanbolo no minun kera n'u bena o lawuli i n'a fɔ marabagaw y'a fɔ cogo min sisan dugu jukɔrɔfɛnw caaman b'an bolo ka taa sanu taji jama gazi o n'a ɲɔgɔn na caaman wa Senegal bena se ka kɛ nafolotigiba ye a ka dugu jukɔrɔfɛnw kosɔn i n'a fɔ jamana tɔw jamana ye ɲɛsigi de ye an be se k'an jigi da an ka sɔrɔko kan juruta be se ka dɔgɔya pour relever le défi de l'endettement. A fɔra ko juru bɛ Senegal la kɛmɛ sara la a bɛ taa 76 ɲɔgɔn na n'i y'a ta Senegal ka nafolo kɔni kun kan ko marabajɛkulu min bɛ sa a y'a fɔ ko o ye Macky Sall de nɔ ye yala aw fɛ o juru min bɛ Senegal la o tɛna se ka kɛ ŋɔni ye Senegal sen na mun b'a to nin kobalalen ninnu tɛna se ka waleya wa? Pour le premier quinquennat, c'est-à-dire d'ici 2029, il y aura forcément des difficultés à mettre en œuvre. Ni manda fɔlɔ in kɔnɔ sɔrɔko bɛ gɛlɛya yanni san 2029 cɛ o ye diyagoya de ye ka yiriwali baara ninnu waleya o kɔnɔ o tɛna nɔgɔya bawo a tɛ taa nafolo caman kɔ k'a sɔrɔ an bɛ waati min juru minnu bɛ jamana na o ye kow gɛlɛya kosɛbɛ maraw ka yiriwali cakɛdaw bɛ yan baaraw ka kan ka kɛ o siratigɛw la ani ka Senegali ka baarakɛ ɲɔgɔnw caya gɛlɛya min b'an kan o sɔrɔla juru ninnu de kosɔn n'u bena sara san 3 walima san 4 kɔnɔ wa n'o tɛmɛna yanni san 2050 cɛ o b'a sɔrɔ juruw sarali banna kow bena nɔgɔya. Pour 2050, on sera plus à l'aise. Au-delà de ce quinquennat, ça ira beaucoup mieux. Professeur Meissa Babou, Iniche. Merci, c'est moi. Ameriki jamana ka finitigiso Pentagon ye kunnafonidi dɔ kɛ kunun kari k'a fɔ ko u bɛna wulikajɔ hakilina dɔw tigɛ finitigiko nasiraw fɛ ka dɛmɛ don Israel jamana kan u y'a yira o senfɛ k'a fɔ ko Ameriki jamana ka lakana mugujugu min ni o ye mugujuguba ye n'a bɛ wele ko nucléaire n'o de bɛ kɛ sababu ye mugujuguba minnu bɛ ci ka se ka kunbɛli kɛ o koɲɛw la n'o bɛ wele ko anti-nucléaire o nɔgɔni fɛ u y'a lase fɛnɛ k'a fɔ ko nin bɛna kɛ baara sira ye min bɛna labila u ka cakɛda so fɛ n'o bɛ wele ko TAD o nɔfɛ kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko Ameriki jamana ka minisiriso min sigilen don lakanako kunna ɲɛmɔgɔ Lloyd Austin ale ka kunnafoni di kɛra nin koɲɛ ye min latɛmɛna Pentagon ka kuma lasela fɛ n'o ye General Pat Ryder ye. Ka da nin kan sisan an bɛna Shaka Traore ale ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lase aw ma ka bɔ Bamako. Sirantolantanko kun kan Coupe d'Afrique des Nations CAN Maroc bafɛmani 5 éliminatoire o ɲɛbila ɲɔgɔndanw tile 4 ɲɔgɔndanw daminɛna kunu kari octobre kalo tile 13 san 2024 na min ye Burkina Faso ye ale ye se sɔrɔ Burundi kan kunu Burundi kanankolo Burkina Faso celu fila o se ye Burkina Faso qualifié ka taa CAN Maroc bafɛmani 5 kɛnɛ kan an ka Burkina Faso forobatɔn degeli karamɔgɔ Brahma Traoré lamɛn a ka tɔn doni tarikuw kɔnɔna na victoire ni faso bɛɛ ta lo min bɛ Burkina wo min bɛ Côte d'Ivoire wo ka da kan tile sabanan hokumu kɔnɔ Burundi bina Burkina Faso ɲɛkɔrɔ a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan Burkina Faso ka kulu kɔnɔ n'o ye groupe L ye kuru 10 b'a bolo min ye Mali ye ale bɛ don tulo na sini tarata octobre kalo tile 15 san 2024 na Mali bɛ bisimila Guinée Bissau fɛ Bissau dugu kɔnɔ a ɲɔgɔnda bɛ daminɛ ni nɛgɛ 16 dana gosira hakilina jiginna éliminatoire ninnu hokumu kɔnɔ tile 3 ɲɔgɔndanw tɛmɛnen kɔ Mali ka kulu kɔnɔ n'o ye groupe I ye jɔyɔrɔ fɔlɔ o bɛ Mali bolo kuru 7 jɔyɔrɔ filanan bɛ Mozambique bolo kuru 5 jɔyɔrɔ sabanan bɛ Guinée Bissau bolo kuru 3 jɔyɔrɔ naaninan laban o bɛ Eswatini bolo kuru 1 o kɔrɔ b'a jira ko sini ɲɔgɔndan Guinée Bissau ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ a tɛna nɔgɔya n'i b'a dɔn ko so Guinée Bissau bɛna ɲini ka se sɔrɔ Mali kan ka da kan Mali ye se sɔrɔ Guinée Bissau kan so juma tɛmɛnen tile sabanan hokumu kɔnɔ Mali celu 1 Guinée Bissau kanankolo ni Mali ye se sɔrɔ Guinée Bissau kan sini ɲɔgɔndan na o kɔrɔ b'a jira ko Mali qualifiera ka taa Maroc kɛnɛ kan ka se ka o baara kunfɔlɔ nɔgɔya Mali bolo min ye Mali gouvernement ka fara Sirantolantan fédération ɲɛmayaso kan u ye vol direct ta ka di Mali Sirantolantannaw ma ka taa Bissau o kɔrɔ b'a jira ko jɔjɔli t'a la o ka fisa Mali Sirantolantannaw ma ka ɲɔgɔndan in makɔnɔ Guinée Bissau kaw fɛ yen k'a kun cɛ halisa Sirantolantanko kun kan min ye CAN Maroc bafɛmani 5 éliminatoire tile 4 ye VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré Kala Selido